Gandru, net de ben ta fere kemeni muga wodi libéral mais bi ça va e ba fere binani o mafo bon o fana bi ke jemanana façon de tu a la voilà o li binani gele bakari voilà non on doit blay o libéral ko tu es libre de faire le commerce ka fait ka chuko manager mais fait mari chuko manager voilà façon de ka sharat ta sanvela la kana temeninga plafonné libéral ko de ko c'est libre na ja alni fatoko ko ko bi ça do ma fait la kali ba se bioro voilà na ja ma fait bioro na se ma fait na o de yinne do mais mi se ka faire voilà ça va là mais c'est moi c'est façon de ka jojo la pour que empêche ça que mais façon de ka jojo pour il façon de façon de ka jojo pour que empêche ka ke peut-être pour que empêche ka se ko ka blay maintenant dans tous les cas ne même qu'on faut ni ko ina blay ambolam so ka conseil ko fait donc il y a les produits de première nécessité ministre ka ko fait même metelo là accord misiena famoni ministre ka baro ko fait ça ou ta baro d'accord maintenant va trop begam guerre ni commerçant on chablay ou nous be ko fait ka faut ça commerçant milité ko monopole bolo monopole ko tala blé a fora de maw mani se kana chugo la i kana na ye donc étape bala étape dobla ministre ko ou benaga do nana ka do mali la ka boka ta fere jamana wéré la voilà moi ce qui m'énerve ne bala ko de fo ça donc no lu ko bekera ko be sabati déjà ka fora la fa di commerçant do de ma lu do ne do on fama commerçant o bora la na fo ko ma be se kana na blay i kana na di condition do ablay ni sono condition ma ka barako ka blay o kuma ablay ko nga doza e kan hina mo jo hina mo to no nyina di hina ça non raison pour nga appel ta ulu de ma aujourd'hui ablay c'est partenaire là qui travaille avec c'est partenaire là n'est la musique mo ça c'est partenaire c'est partenaire là qui travaille avec l'État qui prend l'argent de l'État qui prend la part de l'État ablay ko qui prend notre part aussi voilà donc qui prend la part de l'État ablay ka fo ko mina hina jamana deuna ka o be mina ablay ka tlaka ba hina mo la tukuna ablay o kuma tire inga voilà c'est ça la question quoi donc vraiment bi hakla ami ou délidé ala ka klima nduma blay o ka do nga fo nyoda ma do amaro fe nga gele amaro fe nga gele blay vraiment so gele la maintenant so gele faso ka do ta ba gele ka afana do ta population gele ka afana do ta population gele ka blay ngado bege eta ke famo ya ta famo yu sego ke woroni nawo e be nyebula o ko nyebula ko ma sambali ko ina o hakli bulo de ni o wori mu ngana mu anku o ta misirujo o ta nyuma ya kala ule ma fole sel la tuguni oh yeah donc hina yona blay na hina yona de kayen quoi ni faso hina na aula afana kana hina faso de una blay abana donc on yami wele de bla uma na so la kiedo o kuma fa bala fa télévision na radio la ko la fiom na kawi la fia ngero faso ben bla no kuma be kien ya blay o kuma ara ka sabali afara ka dobla population ye pour que mo ko la fia tu ma blay akra sungolo yugo ali sungolo temanao o kuma na ala ko tablay na ma hina yona ala te hina na merci na ma hina yona ala te hina na blay famo ka hinala commerçant ka hinala ampeka hina yona blay na hina yona ala hina na o ka di fu ni sharia ko na bena ka sharia de ni bena e ka nyangi point final voici le mot du jour c'est un adjectif immaculé ça veut dire quoi Bakary I deuxième A C U L E accent immaculé voilà le mot immaculé on dit c'est un adjectif qui n'a pas la moindre tache ou qui est d'une blancheur absolue qui est sans souillure morale, clair, limpide, Bakary, sans tache. Voilà. Magellan, ou fini, Gelin passe. Tachita la foita, la clénie, l'adria, horonia. Tu es au ou dogo. Voilà, donc on fait vraiment. Un bout de nisa. Un bout de nisa. Un femme, on a jabukela. Un femme, on a commerçant. Un femme, on a jabukela. Donc on va clénie, on va blé. On a pour que fasse des la fiat, tu vois. La on n'a pas des hommes comme ça, ils sont très rares, Bakary. Très, très rares. Alors, voici la pensée de ce matin. Tant que vous serez riche, vous aurez toujours des amis. Tant que vous serez riche, vous aurez toujours des amis. Vous aurez toujours des amis. Absolument. Tant que vous serez riche, vous aurez toujours des amis. Ouais. Hein? Voilà. Voilà. Mais il fait du boulot. Très bien. Pour la date, le 27 février 2004, il y a eu le décès d'une grande personnalité du monde politique syndical du Mali. Le décès de Bakary Karambé, ex-secrétaire général de l'INTM, ex-président de la coordination du mouvement démocratique, qui a renversé Moussa Traoré. C'est le premier secrétaire général du Mali qui a décrété la première grève illimitée générale dans le pays jusqu'au renversement du régime de Moussa
Traoré. Il était l'un des secrétaires généraux qui a eu Bakary, l'un des mandats les plus longs. Il a été secrétaire général de l'UNTM de 78 à 1992. De 78 à 1992. Ça c'est ça. Hein? Ouais, non, c'est vrai, Natako madame Folo. Madame Folo. Ah bon? Voilà. Alors, madame. Madame Folo. Comme go farafara comme go fait madame Folo. Voilà, mais quoi ça fait farafara nous font donner là. Donc on sait à la blabla. Très bien. Ni ga mana kele dribo ba wati remna. Ira jongala fo. Jango ka fo kimna do ni ga faraga. Merci beaucoup. Anga bitabla. Ambabla non, e babla ne ma ne tabla ne ni solo natana. Ah, il solo. Afon ibabla ya. Da no bitabla. Oh, ne ni solo bitamena. Il solo bitamena. Oh, kambe. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suleiman Koulibaly. Ah, micro de tangalaje flaka di kelen kany ala drone de la flana kany. Voilà. Ah, flaka di ala drone flaka di halba dewna. Mais kelen kadi ala de la. Kelen abere no ala la. Voilà. Suna ko be fla. Oh, mais muso kelen comme c'est muso yede. Ta fait flago fara ugalde. Muso wa. Oh. Akaduye. Oh, kelen na galu yede. Flying aduye ko ça dépend. Et de quoi? Il va amener tout. Ah, d'accord comment? Ça dépend. Ça dépend de quoi? De mon bengue. Ale ton bengue. Là, Radio Claire du Sahel, Suleiman Koulibaly. Comme tu dis. Abla Amia. Ikagena. Bashi tinambia la. Il lève là. Doni. Ah, Doni. Ah, du black of sala la wuli. Ah, c'est katola. Mais ni mal la wuli. Ko le ba chokola. Voilà. Ko ni sanchena. Kalo di jete. Jati ti do ale lawo. Sango mana nyami ka wa. Oh. Abla janvier ita do nasro ale de foro na na février de kona na wa. Oh. Yala juin be se wa ita do olu ti domblé o koro ba ira ka fo ko chama de nyami ni bulu asikatola bamano gon tison di jeni ko be ni flane che sika fo to la e bi se muna e bi se ka muta ka prebo e bi se ka kuro ke muna iti jenale kon ka ko ketai na iti se muna ablay mu sigile yere i jole i be yere ablay bi jeno ta yere siti yere Allah akbar ay bi jeno yi bamano ko kuma du bonyo tuloma abada muna abula kuma kɔni mana fɔ cogo cogo a bɛ don kulo kɔnɔ kuma tɛ se ka bonya kulo ma dɛ abada lezi a tɛ se ka bonya kulo Allahu akbar non kɛcogo t'o la o kɛcogo t'o la ayiwa dɔ fana ko dɔw y'a jaabi ko kala fana tɛ dɔgɔ ɲɛ boli ma dɛ ko jumɛn kala dɔw de ko kuma tɛ bonya tulo ma dɔw y'a jaabi ko kala fana tɛ dɔgɔya ɲɛ boli ma i m'a faamu wa kala tɛ bonya ka i ɲɛ bɔ ko kala fana tɛ dɔgɔya ma dɛ a tɛ dɔgɔya ma abila ye a tɛ dɔgɔya a tɛ dɔgɔya ma o kala mana kɛ cogo cogo ɲɛ yɛrɛ bɛ position minnu na kala mana kɛ cogo cogo a b'a bɔ o de ye k'a fɔ dɔrɔn abila ye c'est à dire adamaden i mana kɛ cogo cogo i kana jɔ fɛn na fɛn fitinin dɔ bɛ yen i bɛ jɔ a la a bɛ se ka k'i ka sababu ye donc mɔgɔ kana jɔ fɛn na quoi sababu ɲuman don juguman don i kana jɔ a la dɔrɔn i kana jɔ a la kana jɔ a la dɔ fana y'u ko ma ko den fana tɛ kɔrɔ a mansaw ma a den tɛ se ka kɔrɔbaya a mansa ma hali n'a ye muso ta ka denw sɔrɔ ka mɔdenw sɔrɔ ka kulomasɔrɔ sɔrɔ a tɛ kɔrɔbaya a mansaw ma abada kɛcogo t'o la i b'olu ka lahɔrɔma kɔnɔ olu mana bila yɔrɔ min na i bɛ yen de o bɛ yen o don an b'a kuncɛ ni mun ye bamananw ko jiri kelen a bonya cogo o cogo a tɛ tuba bɔ jiri kelen mana bonya cogo o cogo a tɛ tuba bɔ wa o don yiri kɔni mana bonya cogo cogo a kelen ka bonya o bonya bɛ yen mais a tɛ kungo belebeleba bɔ de abila ye nin bamanankan ye dɛ nin bamanankan ye nin bamanankan ye abila nin ka girin miiri caman b'a kɔnɔ miiri caman b'a kɔnɔ a kan ka hakili caman di mɔgɔw ma ka yɛrɛ ka fɔ adamaden mɔgɔ kelen abila i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ n'aw cayara ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ maa kelen fanga b'i la yɔrɔ dɔ la dɛ mais yɔrɔ dɔ la i kelen tɛ se i bɛ dɛsɛ maa kelen abila n'i sara i tɛ t'i yɛrɛ su don maaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan i ka bonya n'i ka dɔgɔya bɛɛ maaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka t'i sutura kɔrɔ ne kɔni b'a kɔrɔ kɛ n b'a faamu ka taa o sansi fɛ siga t'o la bon sa ne yɛrɛ ta de bɛ fara kan ko tasuma dɔgɔya dɔgɔ a bɛ ma jeni abila dɔgɔya t'a la yɛrɛ tasuma kɔni dɔgɔya t'a la o tasuma kuru kelen bɛ e ɲɛ tɛ alimɛti la tagala bɛ cogo min ɲɛ t'a la a n'a ka dɔgɔya bɛɛ mais abila a bɛ dugu wuli o a bɛ dugu wuli abila a bɛ dugu wuli dɛ dɔgɔya t'a la o ayiwa a faamu na ba bisimila an bɛ dɔ ɲuman na bi abila bi ye tarata ye
fɛn ma kɛ fɔlɔ fɛn ma kɛ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ n'a bɛ kɛ ala ka hɛrɛ an ka jamana ma o tɛ n'o tɛ fana a kɛ bɔnnen ye mun fantan bɛ hɛrɛ sɔrɔ a banna a bɛɛ ye a hɛrɛ kelen ye février kalo tile 27 don naamu san 2024 tubaarikala l'essor ta an ka lajɛ faso ka fasira bila a ko di docteur Choguel Kokala Mayiga a ko waati sera waati jumɛn an ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka bɛn k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ o ye kuma ɲuman ye ko waati sera dɛ mais an ka bɛn an ka fara ɲɔgɔn tiɲɛ kan o fana ye tiɲɛ ye Ablaye naam kumaɲɔgɔnya min sigilen bɛ maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'a ma ko dialogue intermalien o baaraw fana sigili sen kan naam n b'a fɛ min ye thème minnu kan ka ta o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni validera min ye ɲɛmaa fɛ n'o ye Usumani Isufu Mayiga ye Mamadu Umar Sidibe naam ale ko min ye formation mun sigilen bɛ sen kan min ye confédération 3 in ye AES Ablaye ko nin bɛ se ka kɛ fɛn ɲɛnamaba de ye waati n'a nataw kɔnɔna la mun ye ni jamana 3 bɛɛ lajɛlen ma Ablaye Grand Prix de l'AES an bɛ farikolo ɲɛnajɛ la o kɛra ka ban a kɛra dɛ maliyɛnw olu wulila k'u jɔ ni o jɔnjɔn fɔlɔ ye koyi le reporter Ablaye a ye mun sɛbɛn a ye fɛn caman sɛbɛn fo kana yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ mun bɛ tali complexe agroalimentaire kalasakaw fɛ yen nɔ mun ye fondation Claus Tchira ko a bɛ baara la nin waati in na walasa ka se ka sifinw cɛ ni musow olu ka se ka former kosɛbɛ mun ye entrepreneur o kɔnɔna la Adama Samaseku ala ka hinɛ a la a sɔma yɛlɛmana Ablaye bi a bɛ tiɲɛ so ne bɛ galon so la Ablaye ala k'an mɛn yan amin ya rabi ko k'a ye baara kɛ jamana ye n'a hakili ye a ye jamana sɔn n'a hakili ye Ablaye jamana y'a dɔn ye fana jamana fana y'a dɔn ye kuma banna bisimila saha n'an mɛnna cogo fana an bɛ taa dɛ Ablaye i mana mɛn cogo non i bɛ taa ayiwa l'indépendant Ablaye a ko di ale kumana ko bolodi ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ mun ye an ka communauté chrétienne n'o y'an balimaw ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fana ma to Isa ka diinɛ mɔgɔw ale wula ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin olu fana ma o ni waati in Ablaye ale diinɛ tɛ kɛlɛ ala ko ne ye kelen pe don Usumani Isufu Mayiga ale kumana mun ye u ka thème minnu validation kɛla n'o ye kumaɲɔgɔnya bɛ ka sigi maliyɛnw yɛrɛ dama thème de référence a ko hakilina kelen dɔrɔn de b'a la dialogue ka se ka na ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa jamana bɛ se ka yiriwa ko wa ko k'a don fo an ka sigidaw kɔnɔ n'o y'an ka région ye bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la Ablaye ka fɔ tɔgɔda a banna Ablaye CEDEAO Niger kɔfɛ a cira wa bɛ yen a bɛ yen dɛ a ma ci fɔlɔ k'u ye sanction minnu ta Guinée ni Mali kan k'u y'a bɛɛ wuli a bila n da bila o tɛ tasuma ye o kɔni siga foyi t'a la dɛ l'indicateur de renouveau indépendant indépendant don wa indépendant don d'accord an ka taa ni indépendant ye fɔlɔ an ka taa n'o ye indépendant Ablaye ale kumana mun ye ko cambriolage caman kɛra bingani walew minnu kɛra Sikaso o kiriw kɔni tigɛlen kɛra mun ye cour d'assises fɛ o siratigɛ la Ibrahim Traoré ko ale n'a jɛɲɔgɔnw san 10 kaso ko olu n'o baaraw sigi sen kan dɛ u n'o kɛ Ablaye mun bɛ tali kɛ Imam Mamou Diko n'ale bɛ Algérie nin waati in na walasa ka se ka furakɛliw kɛ k'a ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ k'a tɛna mɛn bilen k'a bɛna segin ka na min ye jamana kɔnɔ Ablaye ni an yɛrɛ ka ɲɛmaa ye Mamadou Sensi Kulibali a tun bɛ lancement na min ye ODD HDM ko yen nɔ ko wulikajɔ kan ka bonya kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen fɛ walasa yuruku a bɛ se ka kɛlɛ cogoya minnu na an ka jamana kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen de kan ka impliqué a la Ben le cerveau Ablaye n'ale kun bɛ ka bɛ kaso la Ablaye nka bɔ waati tɔ ma jan bilen dɛ ko kiiritigɛ ni o fɛnw kɛra a yira k'a fɔ k'a kan ka kalo 6 k'a kan k'o de kɛ nka jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ a ye mun kɛ kalo 5 ani dɔgɔkun 2 k'a y'o kɛ ka ban ko kɔrɔba yɛrɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun 2 o de b'a bolo a k'o kɛ kasobonba la yan'a ka liberté ka se k'o sɔrɔ cogoya min na Ablaye ayiwa l'indicateur ko di indicateur Ablaye ale kumana a taara n'an ye mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre a ko camion 200
k'u falen bɛ gasoil la ko yanni waati dama dama k'a kan ka don an ka jamana kɔnɔ yan ko u b'a la ka bɔ min ye Niger de ko fɛn wɛrɛw fana bɛ sen na ko walasa cogoya min na kurantigɛ ko o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la Ablaye politique kunda hali bi sɛbɛnkala ye sɛbɛnni kɛ ka ɲininkali kɛ ko yala ko M5 RFP ko a sara wa walima ko a bɛ balo a bɛ ni makara la fɔlɔ ɲininkali kɔni tɔ min filɛ a bɛ ni makara la Ablaye raquette nocturne Ablaye population maaw sɛgɛnnen don polisiw bolo Ablaye k'u sɛgɛnna dɛ ni sɛgɛn tɛ fila ye a ko kelen b'a la bi Ablaye k'u sɛgɛnnen don dɛ k'u bɛ an ka ɲɛmaaw wele autorités wele ko surtout ko transition mɔgɔw k'u ka mesure bɛɛ lajɛlen ta ko su mana ko ka ban bingani bɛ daminɛ ko polisiw ka bingani Ablaye ko a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ est-ce que suko b'a la bilen hali tile fɛ b'o kɛ kuma banna midi pile Ablaye sira min bɛ bɔ Bandiagara ka taa Bankas ani ni sira min bɛ bɔ Gao ka na fo Kidal Ablaye ni gɛlɛya tun b'a kan lahara tasira Ablaye ko bi ko alhamdulillah ko fo ka se centre ma bi Ablaye ko a sira ta ni ka segin ko a b'a la ka nɔgɔya kosɛbɛ sinon ka taa o fila la c'est comme si bɛ taa lahara o don dɛ Ablaye denmisɛnninya ti maa tiɲɛ siga t'o la artiste min bɛ u b'a wele ko Ajiwan a n'a tɔɲɔgɔn maa 10 Ablaye olu bɛ kasobonba la bi dɛ kunu u y'u bila mandat de dépôt dar'u kan Ablaye k'u minɛna u tɛgɛ bɛ mun ye bɔrɔ kɔnɔ bɔrɔ min don k'a fɔ mun ye mifɛnjugu Ablaye k'u b'o de kan ko o de min a sugu bɛɛ dɔ b'a la kasobonbaw ko taa k'u ɲɛnajɛ fɔlɔ taara n'u ye kasobonba la dɛ u k'u ɲɛnajɛ sufɛ kuma banna ye le Sud Matin Ablaye ale fana kumana mun ye sommet extraordinaire mun kɛra CEDEAO fɛ sibiri don février kalo tile 24 k'o kɛra sababu ye mun ye sanction kɔni wulila ka bɔ Guinée Mali ale ni Niger olu yɛrɛ kan la cité des 333 saints o ye ne ka Modugu tɛ Tombouctou min ye ministre colonel Assa Badialo Ablaye a kun b'aw kan dɛ kɛnɛyako ministre ko a ta kun ye kɛnɛyako ka se ka sabati cogoya min na min ye Tombouctou ale mara kɔnɔna la ni carnet d'audience ye an b'a fɔ min ye FENASCOM olu fana ye taama bere ta k'u ɲɛsin kana maaw ma Ablaye ka taa b'o ye ka taa baro bila o la walasa ka se k'u ka baara kɛ cogoya k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn o kaɲi an b'a kuncɛ ni Mali Tribune o don Ablaye a ko di Mali Tribune ko kunnafoni ye a ka di n'a sɔrɔ logo cɛkɛ ku n'a an k'u famana ma ka kɛ ni frontière datugulen ko u tɛ don Ablaye ko frontière dayɛlɛla ni dumunifɛn ko ninnu ye koyi cɛkɛ ni logo ni ku ko an bɛna segin k'a dun an ka dumuniw fɛ koyi ayiwa Ablaye tribunal de grande instance Ablaye ale bataki bɔ ka bin a ko décision 330 ani 3 o divorce k'o de randi mun ye san 2023 330 ani 3 Ablaye ça c'est les saints de Tombouctou ayiwa d'accord y'a mɛn Suleiman maintenant cɛ dɔ tɔgɔ fɔ ye Bakari Karambe kalo kɛni dɔgɔnɔ don ala ka hinɛ la amina ka dayɛrɛ suma amina yarabi Mali cɛbaw tɔgɔtigiw cɛfarinw a y'a jɔyɔrɔ fi ale tun ye baarakɛlaw INTM waati min na INTM parce que bi INTM Sina 3 b'a la fɔlɔfɔlɔ Mali bɛɛ la INTM kelen dɔrɔn de bɛ n'i ye baarakɛla ye dɔrɔn i bɛ INTM la n'i t'ale tɛ baarakɛla ye Katile bɛ mun kunna ne voilà Yakuba Katile bɛ mun kunna douanier waati min na Musa bɛna bin a y'a sɔrɔ Bakari Karambe de ye a ɲɛmaa ye et puis ɲɛmaa fana a mɛnna na dɛ ka taa 1970 jusqu'à 1982 ale de bɛ 92 ou 90 de 1970 à 1992 ale de tun bɛ ɲɛmaaya la cɛ ale Bakari ale fatura an bɛ don min ɲɔgɔn na en 2004 mais Musa bɛna bin ale jɔyɔrɔba de b'a la marifa b'a bolo mun b'a bolo ko jigini marifa ye parce que ale de ko fɔlɔ ko INTM bɛna don Musa ka fanga bin kɛlɛ la officiellement a ma dɔgɔya après mɔgɔ mun b'a fɛ ka Musa bin a ko a ye na INTM la siège a bɛ kɛ aw ka siège ye a ye na an b'aw bisimila kɛlɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'aw nɔfɛ sen b'a la
Donc, mogo mba fait que Moussa bi, ko aina, intérim c'est la wole que au Dakar c'est fombe de son bitan effet. Bourse de travail là. Bourse de travail là, c'est le siège. À moment de, à combat ou non fait. Ko comme au kelentise, ne ba ou debe pour que fanga gabi. Ko grève illimitée générale jusqu'à à la chute du régime de Moussa. Kafunu barala. Ako barere tike Mali kono tuguni tant que Moussa gouvernement ne assemblée de Mali kuna ko lutu barake tuguni alors qu'elle doit descendre o te wa ale ma kude daga akele yake akele ya bla akele voilà ay dono ko akele yake voilà parce que ale barakela beba le ga mara kono voilà ya bara ko barere tike tuguni Mali la tant que Moussa na ka gouvernement na ka baisser de marake chop a kulu se roma da su ko amuni no kono abla o de ba ko fembe na a wati do sinon Moussa fana be fanga ta wati mi a te kuile kan fo de voilà amabande ale chekelen akobo abuna mbika ujatigi et puis mbika président e fara ka wudu anye un président de la coordination des mouvements démocratiques non dogonado le mouvement démocratique était composé de grands en ce moment il y avait la MDH il y avait le barreau il y avait l'ADID l'AJDP Sinit association à démonstration. Amabande, où est lettre sebe? Lettre de démission qu'a dit Moussa Ma. Ko John ba ko ay na ngata mbe mindo o jamata na fo pale amta di Moussa Ma. Abla tiere la. Fama bine tien. Ngata bi fa kaso. Abla yo funa. Allez, tiere la. Maître Demba, Maître Dissa Traoré, moi Abdraman Baba. A ko ay na ngata ay lettre mina donné je fo pale le fo Moussa Sigile. Comme Moussa jamane anchi wudu mo bon kono ko ko walambla. Non abla fanga bana. Non fanga bana. Kana fo. Non depuis. Non be accès sur Europe na ka do palais kono. Ata lettre di. Non fanga bana abla. Voilà. Non c'est fini. Ah c'est fini? Non au bana. Bon OK. Ama Moussa Clé nga mu fara yone. Abla. Fanga bana. Ay fanga bana. Kata fo palais na. Ka fo Moussa ko jama. Moussa ko ay ko kuma tede. Jama de ko anga papier di mo ko ko walance be kuma tanje. On t'attend. Après 23 ans. Non, fanga bana d'able. Fanga bana. Bon, ok, donc, allez, tu vas manga tourner. Aïe, Karamé. Non, tu vas manga tourner. Bon, ni Karamalilé. Donc, Otewa. Non, Kara. Maman Kosovo, 91, 92. Voilà, Nimbe Karafasolea. Donc, ni ne peut pas faire bi. Able, ni bekanga maso akila. Kafo. Imana me chugo. Nyamayala. Sambisaba. Sambinani. Sambidru. Abla dono so wada kele poyi babla. Et puis il y a ay mouvo. Ko lu tare Moussa fait. Ale ko Moussa avait presque tout accepté. Mais en sourdine, il dit allez de Kotako, Moussa Traoré avait presque tout accepté de mettre le gouvernement, mais proposant en sourdine des portefeuilles aux plus affamés entre nous. Histoire d'aiguiser l'appétit pour nous diviser. Nous avons dit non. Sachant que certains entre nous étaient prêts à prendre ce pouvoir. Voilà. Doni Fori, Doni Medima, Posto do Dima, Anama Kolosi, Warko Rola, Klika Dogoede, Alaka Gishu. Amini Arabi. No Saraka Franyoka. Ah, Franyoka. Abana. Kambe. Alaka Chefaruda. Amini Arabi. Merci beaucoup. Premier flash du jour avec Bakary Cissé. Oui, merci Abdoulaye. Bonjour à toutes et à tous. Bienvenue à ce flash d'information. Gestion de la transition dans notre pays. La synergie d'action pour le Mali demande une transition civile. C'est dit contre une nouvelle prorogation. Ce regroupement politique qui regroupe des anciens membres de la révolution contre le défunt régime IBK. C'est dit en tout cas après pour mettre en œuvre pour leur satisfaction, pour satisfaire leurs ambitions. Donc, ils l'ont fait savoir. Et sur un autre plan, l'Institut des sciences politiques, relations internationales, communication, explique à fêter son 25e anniversaire qui était couplé à la 7e édition de sa semaine scientifique, culturelle et sportive dénommée Arc Week. Cette semaine avait comme thème l'enseignement supérieur, citoyenneté et patriotisme. La célébration
donc, les célébrations ont eu, c'était les 22 et 24 février dernier, au CMM de l'établissement. Le lancement hier de la 7e édition du FIWA, Festival international de Ouassoulou. C'est rendez-vous artistique et culturel prévu du 29 février au 2 mars prochain. À Yafouli, la capitale de Ouassoulou, a pour thème « Rien ne peut stopper la jeunesse ». Cette édition promet des grandes surprises pour les festivaliers. La diva de la musique malienne et la diva de Ouassoulou, Oumou Sangaré, a animé hier une conférence de presse pour lancer officiellement cette édition de FIWA. Nous allons terminer par le sport championnat national. Un communiqué dont nous avons eu copie, la Fédération malienne de football, donc des programmes, le championnat national, la 19e journée, au profit donc des éliminatoires de la Coupe du Mali, les 16e de finale, qui vont donner le coup d'envoi ce samedi sur plusieurs terrains ici à Bamako. La Tar Club de Kidal joue contre la SRA de Bamako. L'ASCO jouera contre Montrouge de Sikasso. Les Binga jouera contre l'Étoile du Mandé. Et l'AS Tourbillon de Yelemani. Il reçoit l'USFAS, l'AS Kaye reçoit l'Africa Football. Ça sera à Kaye. Et l'US Boukouni sera opposé à l'AS Sama. Et les rencontres vont se poursuivre à Tombouctou avec Kalema FC qui jouera contre Derby Academy, et à la zone de Koutiala et reçoit l'AS Bakarijan. Ça sera à Koutiala le samedi à venir. Voilà, c'est tout, Abdoulaye, pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Retrouvez la rédaction dans moins d'une heure pour d'autres infos sur notre antenne Radio Clédou 101.10 à Bamako. Abdoulaye. Merci de l'avoir présenté. Une excellente journée à tous les auditeurs. Tout à l'heure, c'est Mariam Sanga.